Ɲininkali a diyara n ye. Ligue démocratique pour le changement, a bureau national bɛ tagamala Mali dugubaw kɔnɔna la kabi wagati damadɔ. Nin ye a dɔgɔkun 2 ni dɔɔni, an tun bɛ Segu mara kɔnɔna la. An ye Segu n'a dafɛ dugu caman yala. An bɔra yen, an taara Kangaba mara kɔnɔna la, Manden kɔnɔna la. An ye Manden dugumisɛnnin caman yala. Bi, an bɛ Kita n'a dafɛ duguw la. Nin y'an tile 3 ye an bɛ yala la Kita mara kɔnɔna la. Nin yala in kun bɛɛ ye jumɛn ye? Hakilina min bɛ Ligue démocratique pour le changement kɔnɔna la, n'o ye mara ka kɛ tilennenya kɔnɔna la, a ka kɛ bɛn kɔnɔna la, a ka kɛ kelenya kɔnɔna la, a ka kɛ fiɲɛbɔda ye Maliyɛnw ma, a ka kɛ bɛn nati nali sababu ye Mali kɔnɔ, a ka kɛ lakana nali sababu ye Mali kɔnɔ, an bɛ ka wuli k'o de ɲɛfɔ Maliyɛnw ye, k'a yira Maliyɛnw na k'a fɔ ko tɔn kelen min bɛ yen bi, fɛɛrɛ tɔn kelen min bɛ yen bi, politiki tɔn kelen min bɛ yen bi, min bɛ Maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka bila la, min ko Maliyɛnw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan, min ko Maliyɛnw bɛɛ ka kɛ kelen, min ko ko Mali, an bɛ se k'a bɔ dingɛ kɔnɔ, an bɛ se k'a bɔ nɔgɔ la, o ye Ligue démocratique pour le changement de. Donc, kabi wagati jan, an y'a ye k'a fɔ an bɛ ka kuma minnu fɔ, maaw bɛ ka an ka tiɲɛ k'a lasegin a ma. An bɛ ka kuma minnu fɔ, maaw bɛ k'a sɔn ji la. Donc, an wulila bi ka na se Kita kɛrɛnkɛrɛnya la, parce que an b'a dɔn k'a fɔ wagati tɛmɛnlenw na, Kita ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ yɛlɛmali hokumu kɔnɔna la. Donc, ka na bi, an n'an ka tɔndenw, an ka baro kɛ. Ka na bi, an ka tɔn, an n'an ka tɔndenw, an ka ɲɛbila baara kɛ walasa an bɛ camancɛ fanga min kɔnɔna la, o bɛna taa kuncɛ ni kalata mun ye, an ka se k'olu fɛɛrɛw tigɛ kabi sisan. An jigi bɛ kalata damadɔ kan, n'o ye jamana kuntigi kalata ye, n'o ye wasabulon o denw o kalata ye, n'o ye aussi an ka mɛriw olu ka kalata. Donc, an nana bi, an n'an ka tɔndenw, Kita kɔnɔna la, an k'an sigi, an ka hakili jagabɔ kɛ, an k'olu labɛnw sabati. Mais an nisɔndiyalen don kosɛbɛ, an nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ, parce que an taara yɔrɔ o yɔrɔ, an ye bonya sɔrɔ yen. An taara yɔrɔ o yɔrɔ, an ye karama sɔrɔ yen. An taara yɔrɔ o yɔrɔ, an y'a ye k'a fɔ ko Maliyɛnw bɛ yɛlɛma de kɔ. Ɔ bi, Maliyɛnw bɛɛ dara la k'a fɔ ko tɔn kelen min bɛ yen, min bɛ se ka na ni yɛlɛma ye Mali kɔnɔ, min bɛ se ka Maliyɛnw dusu suma, min bɛ se ka na ni bɛn ye, min bɛ se ka na ni keleya ye, min bɛ se ka na ni lakana ye, min bɛ se ka na ni basigi ye, k'o ye Ligue démocratique pour le changement ye. Donc, an kɛlen don ka layidu ta Maliyɛnw ye k'a fɔ anw tɛ ka foyi wɛrɛ ɲini ni jamana ka ɲɛta tɛ, k'a fɔ anw tɛ ka foyi wɛrɛ ɲini ni jamana ka yiriwa tɛ. Jamanadenw y'a fɔ an ye, olu bɛ ka fɛn min ɲini, o y'o de ye: bɛɛ bɛɛjɛ fanga a ka sinsin jamana kɔnɔ. Ɔ, o bɛ sinsin cogo jumɛn? O bɛ sinsin ni Maliyɛnw ka danaya de. O de y'a to an bɛ ka wuli k'a fɔ Maliyɛnw ye, kalafili nataw la, u ka danaya ta k'a da tɔn kelen dɔrɔn kan, ni o tɔn ye Ligue démocratique pour le changement ye. A mana kɛ kalata o kalata ye, a kɛra jamana ɲɛmɔgɔ kalata ye o, a kɛra wasaden bulon o denw kalata ye o, a kɛra maire kalata ye o, u ka danaya, u k'o ta ka da LDC cɛdenw kan ani a musow minnu bɛna u bolo bɔ ka kɛ an ka cɛbɔw ye walima an ka musobɔw ye kalafili nataw la. Donc, nin de ye an ka munumunu kun ye. N'an bɔra yan, ni Ala ye an ɲuman dɔ Bamako tile filanin kɔnɔna la, an bɛ labɛn kɛ ka taa Kucala yan fan fɛ, ka taa Sikaso yan fan fɛ. An ka laɲini de ye an ka se ka Mali fanba sɔrɔ yanni kalafili nataw cɛ.